farafina sedantolontan ɲɔgɔn kun bɛ ba ta ko be sabanina sera a sɛkili saba siriyɔrɔ fɔlɔ ma n'o ye a 8e de finale ɲɔgɔn danw ye olu daminɛna kunasini sibiri janvier kalo tile 17 san 2024 na Côte d'Ivoire jamana kan o min ye jatigi ye sini tarata janvier kalo tile 30 san 2024 na Mali ni Burkina Faso bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 8e de finale la a ɲɔgɔn dan bɛ tan Korogo stade Amadou Gon Coulibaly la ni nɛgɛ ye 17 dana gosira Mali heure la a bɛ daminɛ ɲɔgɔn dan in Mali supporteru bolo minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Korogo ma olu y'a bila badiɲɛ ɲɔgɔn dan minɛn de kɔnɔ nka hali n'o don Mali bɛ sebaya de fɛ ni ɲɔgɔn dan kun cɛra o fana de bɛ ɲini Abdoulaye Konate Mali Samataseko supporteru ɲɛma Korogo. Premier match la premier mi-temps n'a ye gɛlɛya caman sɔrɔ mais deuxième mi-temps la joueur y'u yɛrɛ sɔrɔ bon an y'o match gagné deuxième match la bon match gɛlɛyara fana o kɛra match nul ye troisième match o taara jouer fo San Pedro bon ne yɛrɛ kɔni taara la bon vraiment denmisɛnninw ye ballon ta mais a man ɲɛ an bolo puisque a kɛra match nul ye fana bon équipe min kɔni tiɲɛ yɛrɛ u bɛ se ka dɔ kɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan u bɛ position min na sisan u bɛ se ka dɔ kɛ ka tɛmɛ an bɛɛ kan an kɔni min ɲini u fɛ tiɲɛ yɛrɛ la u k'u yɛrɛ di c'est à dire fatoko de don an b'u ɲini u fɛ de c'est à dire tuma dɔ la i b'a fɔ ko conviction t'u la quoi sinon u bɛ se ballon kɔni na équipe in ka ɲi yɛrɛ de mais fu n'u ye dusu far'u bolo kan sisan n'Ala sɔnna an min ɲini an b'a sɔrɔ. Mali forobatɔn sedantolantanaw kelen k'u ka kulu n'o ye u ka poule jɔyɔrɔ fɔlɔtigiya ta poule ɲɔgɔndanw kuncɛlen Abdul Kasim Fɔnba ka sɛbɛnna juma tɛmɛnen janvier kalo tile 6 san 2024 na min tɛgɛnɔ bilara ministriso secrétaire général fɛ a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase sedantolantanaw ma u ka se sɔrɔli la ka taa 8e de finale la Alpha K VOA tɔgɔ la. Laseli sɛbɛn in kɔnɔ Mali sifinw ani farikolo ɲɛnajɛ tɔgɔla minisiriso ɲɛma Abdul Kasum Ibrahim Fɔnba ko a nisɔndiyalen Mali marabagajɛkulu ani farikolo ɲɛnajɛ kulu tɔgɔla be samatasegew les aigles du Mali u fo u ka ɲɛta la n'a bɛ fɔ qualification ni farafina ntolantanba in hukumu kɔnɔ CAN 2023 kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u bɛ aigliw jukɔrɔmadondolaw n'u bɛ wele supporteru fo u ka wulikajɔw la wa k'u b'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara u kan hali bi fo se sɔrɔ k'a da u kan farikolo ɲɛnajɛ minisiri ko n'a fɔ Mali jamana ɲɛma colonel Assimi Goïta y'a latigɛ cogo min ko samatasɛgɛw ani u ka degilikaramɔgɔw encadrement technique k'u bɛɛ ka nin se sɔrɔ in wariw sarala ka ban n'a bɛ wele prime de qualification bankiw la walasa k'o sɛbɛntiya wari ninnu cira numéro min fɛ nansarakan na n'u b'a fɔ ordre de virement o bilara laseli sɛbɛn in kɔnɔ ka kuma kun cɛ minisiri ko Mali bɛɛ bɛ egli dolantanaw kɔ fo se sɔrɔ bin tɛnɛ halisa kanuko la ni nɛgɛ ɲɛ 20 dana gosira Mali heure la Sénégal ni Côte d'Ivoire kan jatigi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Yamoussoukro 8e de finale ɲɔgɔn dan hukumu kɔnɔ Ibrahim Boub farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila sɛgɛsɛgɛlikɛla do Sénégal ka sanga ni Sénégal forobatɔn ka sengola ye a man kan a ka siran jamana si ɲɛ ni kɛnɛ in kan a ka fɔ la a ye VOA lasigiden Nama Jara ka ɲininkaliw jaabi. kabini a fɔra ko Sénégal ni Côte d'Ivoire de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ farafina CAN tolantan 8e de finale la mɔgɔ caman kɔni ma jɔrɔ Sénégal jamana kɔnɔ Ibrahima Boub kunnafonidila do ani jateminɛkɛla do farikolo ɲɛnajɛ kan ko kɔrɔlen Côte d'Ivoire de tun bɛ Sénégal bugɔ nka sisan a ko Sénégal waraw kɔgɔra le pays organisateur jamana min ye tolantan labɛn a bɛ se ka dɛmɛ arbitre fɛ ani a ka jamanadenw fɛ nka Sénégal tolantantɔn ye min jira nin farafina tolantanba in kɛnɛ kan o man kan ka sira jamana si la nin kan nin na tariku kɔnɔ kan nin na Sénégal ni Côte d'Ivoire ye ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ 2 Côte d'Ivoire ye se sɔrɔ tolantan 2 ninnu bɛɛ la nka o waati ni sisan tɛ kelen ye yɛlɛma dɔ na waraw kɛra farafina ŋana ye Sénégal tolantantɔn in kɔgɔra kosɛbɛ o la a bɛna kɛ tolantan ye min makɔnɔnen don o bɛna ta a ko nin bɛna kɛ tolantanba de ye Sénégal ni Côte d'Ivoire cɛ bawo kɔrɔlen u jamana filaw ka tolantan tun ma nɔgɔ a bɛna kɛ tolantanba ye Sénégal ni Côte d'Ivoire cɛ wa Côte d'Ivoire ka tolantantɔ in de bɛ taa Sénégal sɛgɛrɛ Yamoussoukro ni 8e de finale na n'a bɛ tan stade Charles Konambani la ni sigiyɔrɔ 20 b'a kɔnɔ Sénégal ni Côte d'Ivoire ka tolantan tun ka gɛlɛn nin se in na a bɛna kɛ tolantan min ye
o de ye ni tolantantɔn min ma sebaya sɔrɔ a sen bena bɔ a la à élimination directe. nga jateminɛkɛlaw do farikolo ɲɛnajɛ kan fana y'a jira ko ni jamana min ka tolantantɔn polokotora ka bɔ kulu tolantanw kɔnɔ i n'a fɔ Côte d'Ivoire samaw k'u be sɔn ka taa ɲɛ kanin na o la k'a ka kan Senegali waraw ka jɔrɔ an'u k'u janto tolantan in na Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. hakilina jiginna jamana minnu kalifira ka taa quart de finale la 8e de finale ɲɔgɔndan tile 2 tɛmɛnen kɔ Angola, Nigeria, Guinée ani RD Congo. VOA Bambara tɔgɔ la CAN kɛnɛ kan Abidjan Côte d'Ivoire jamana kan Siaka Traoré ka laseli don an lamɛnnen don VOA baaraɲɔgɔn radio so Albayani kan Côte d'Ivoire jamana kan a kan bɛn kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛn wɛrɛ kɛnɛ kan CAN hukumu kɔnɔ.